o kuma cɛmi ni ale n'a b'a fɛ ka muso in janfa n'a b'a fɛ k'a janfa ka taa tulonkɛ kɛ a bɛ kɛlɛ wuli k'o bila ka taa faso kɔnɔ n'o kɔni taara ale bɛ tulonkɛ de k'o kɔfɛ ala bɛ barika sama k'a bɔ a gɛrɛsɛgɛ rɔ hali ni miliyari b'a ɲɛ sa ala b'o datugu ala b'o kɛ o cɛ sugu la cɛ min bɛ muso kɛlɛ k'a fili ka taa so rɔ ka sɔrɔ ka tulonkɛ kɛ a kɔfɛ a sigila kɔnɔ muso sigila kɔnɔ o kuma na o b'o ka ko ban o kuma muso min n'ale furu bɛna sa n'ale b'a wolodenw wele k'a ka gundo dɔn a ka furusa gundo k'olu di o ma o b'o minɛnw cɛ dɔɔni dɔɔni ka bɔ ala bɛ barika b'o den bɛrɛ o muso den ti don da la muso min n'a denw n'a bɛ cɛ denw yɛlɛma ka sigi ka baro kɛ cɛ kɔfɛ ka cɛ tɔgɔ cɛ wali ka cɛ minɛ cogo yira denw na u k'o pila di ɲɔgɔn ma cɛ b'a ka sɛgɛn kɔnɔ muso min bɛ o kɛ ala tɛ denba di o ma ala b'i co fagu kɔnɔ waati bɛɛ ani dusukasi kɔnɔ ka taa ala k'an dɛŋa ka bɔ a ma o tuma na n'an tilar'o la an bɛna maalefinya tɛnɛ dɔw don ala ka taa sufɛ yaalanaba ala ti awa dugu jɛ o ye fiyewu hɛrɛ la gɛrɛsɛgɛ ti jɛ o ye fitiri don kuma maa min bɛ bɔ a ka so wɛrɛ magɛ ala ti hɛrɛ dayɛlɛ o ye o tuma na maa min b'i bolo fila da i kɔ ka taama waati bɛɛ a tigi bi to sɛgɛn nɔ ka taa ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma maa kan ka k'i yɔrɔ janya ninnu na o tuma maa min n'ale bɛ t'i sigi ka i fa mɔɔw ka so ka tila ka t'i sigi u kɔfɛ k'u kɔrɔfɔ juguman la ala bɛ barika sama k'a bɔ a gɛrɛsɛgɛ la ka barika sama k'a bɔ a darɔ kuma bɛɛ la maa min ni maa ka hɛrɛ b'a kɔnɔ a bɛ taa i sigi ka juguman fɔ o kɔfɛ ala b'o barika sama k'a bɔ o tigi la pewu o de ko ka go ala ye sa a bɛ fɔ o de ma fitiriwale walima min b'a to o ka go ala ye kosɛbɛ o tuma maa min n'a bɛ taa maa dɔ tɔgɔ tiɲɛ k'a balo n'o tɔgɔ ye walasa ale yɛrɛ ka maja o tuma na ala bɛ barika sama k'a go ka sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen la i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ a rɔ ala bɛ barika sama ka bɔ a la maa min ni maaw bɛnna ko la u bɛnna a la tuma min a sɔmilen o la a bɛ tila ka to olu ka feere tiɲɛ ale yɛrɛ bɛna piri dɔ fɔ bari o se b'ale ye k'ale b'a sa o la o tuma ala bɛ barika sama ka go ka nafolo tɔ bɛɛ la a y'o nafolo bɔ nafolo min na o nafolo tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ halaki o tuma faama min n'i kɛra faama ye i kɛra fanda ye i kɛra nafolotigi ye maa min bɛ taa e faama ye ka i fanda ka nafolo min bɛ yen miliyɔn b'e kun ale min bɛ na dɔrɔmɛ 20 b'a kun k'a minɛ sisan ko sɛbɛn dɔ t'i ka bolifɛn la a y'a ka nasɔngɔ bɔ k'o d'e ma k'a sɔrɔ min bɛ e kun o b'e ka nasɔngɔ bɔ ala bɛ barika sama k'a bɔ i ka fanga rɔ pewu nin de ye fanga tiɲɛyɔrɔ ye foyi tɛ se fanga la ni hakɛ tɛ foyi tɛ se fanga la ni jurumu tɛ foyi tɛ se fanga la ni tɔɲɔli tɛ o tuma nin yɔrɔ in ne b'a la alisilamɛw n'an bɔra o la an bɛna sugonga dɔw de tugu nin na ka taa sa nin dabɔra nin ne kama wulada in na mawuludu kalo belebeleba in nɔ an sigilen bɛ ni alakira laharama ye ala k'an wasa n'a laharama ye ala k'an bonya n'a laharama ye ale tɔgɔ de y'an wasa ale kanu de y'an wasa ale bonya de y'an balo alakira bonya n'a tando o de an balo dugukolo kɔ kan wa o de y'an satisfait o tuma na alisilamɛw suko ye wulibali ye an bɛ n'o dɔw d'a ma n'i sugora k'i bɛ tu la k'e bɛ tu dɔ jukɔrɔ a i jija n'i ye bɔda sɔrɔ o tuma sugo ɲɛna mɛ n'i ma bɔda sɔrɔ sugo ma ɲa dɛ i bɛ kɔlɔkɔ dɔ kɔnɔ o ye gɛrɛsɛgɛ datugulen ye n'i sugora k'i bɛ bon kɔnɔ bon dun e ma se ka bɔda sɔrɔ o ye gɛrɛsɛgɛ datugulen ye n'i sugora tuma min na k'a ye ko e binna dingɛ kɔnɔ n'i ma bɔda sɔrɔ o ye tɔɔrɔ ye i ma n'i bɛ kulu yɛlɛ la o ye tɔɔrɔ fana ye ma n'i ye saraka bɔ o la sisan i ka ko bɛ kɛ desajigi o tuma n'i sugora yiri nugulenba la o ye nɔɔrɔ ye alakira y'o fɔ sallallahu salema n'i sugora yiri nugulenba la o ye nɔɔrɔ ye i ka kow ka ɲi u bɛna yɛlɛ n'i sugora sogɛ la k'i ye sogɛ ye socɛ jɛma wali somuso jɛma i bɛna hɛrɛ dɔ sɔrɔ n'i sugora k'i yɛlɛla a kan ala y'i ka kɔrɔta sabati n'i sugora k'i yɛlɛla escalier kan ala y'i ka kɔrɔta sabati n'i sugora ka di kɛ ka bara fa walima son fa di nɔnɔ caman bɔ k'a bɔ i ye hɛrɛ sɔrɔ i bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ i ma sigi n'a ye n'i sugora ko dɔ ye su d'i ma i bɛna nafolomugu sɔrɔ min ka ca kosɛbɛ n'i sugora dɔ ye saribɔn bɔrɔ d'i ma wali saribɔn yɛrɛ d'i ma i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ dɔ kɛlen k'a maga a ka nafolo la a bɛna d'i ma ten n'i sugora k'i tun bɛ ka bulon min k'i fa i ye awa ni silamɛ sugor'o la i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ mɛ a nafolo ye haramu ye walima i bɛna don haramu ko dɔrɔn k'a kɛ tulonkɛ ye wali ka i ma tulonkɛ min yɛrɛ kɛ muso la i bɛna o de kɛ n'i sugora k'i bɛ sigirati min la
o b'o cogo kelen la ni sugora k'i tun bɛ jobo kɔnɔ n'i ye silamɛ ye i bɛna don haramu dɔrɔn haramu min bɛ maa ni satisfait mais ni jurumu b'a la i bɛna don dɔ de la sisan ni sugora ka tasuma ɲagalenba ye o tuma na o ye dugawu jaabi ye ni sugora takami la takami ɲagalen la dugawu jaabi don mais a tɛ ka se ka a jaabi ka kɛ i sago ye ni sugora fiɲɛba cilen la i ka ko dɔ o y'o tiɲɛ dɔ ye bari fiɲɛ cilen o ye layidu tiɲɛ dɔ ye ni dɔ cɛ ni sugora k'a ye ko fiɲɛngolo cilen don fiɲɛngolo bɛ ka taa kikiki o bi hɛrɛ fɔ o bi kɔrɔta fɔ ani wa walejuya o taamasere o ye fiɲɛngolo ye ni sugora k'a ye e de tun bɛ kuluja sanfɛ i ye kɔrɔta sɔrɔ ka ban ni sugora k'a ye pan bɛ sanfɛ komi kɔnɔni ka n'i cun i bɛ nafolo sɔrɔ wali baara a bɛɛ bɛ tiɲɛ a si tɛ laban ni sugora k'a ye e donna dugukolo jukɔrɔ k'i tunu dugukolo jukɔrɔ ka taa poyi fa dɔ fɛ i jugu dɔw kun bɛna s'i la mais ala donna i n'u cɛ ni sugora ka sɛbɛnni ye sankolo la e ye maaba ye i tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ alahuma fizu wala ka ko dɔrɔn a bɛ se ka kɛ latigɛ ye saya balo nafolotigiya si dentigiya ɲɛmaaya fanga a bɛ se ka kɛ o ye a juguman na ɲuman a b'o de kɔnɔ n'i ye sɛbɛnni ye sankolo la i tɔgɔ sɛbɛnlen don ko dɔrɔn ala bolo alahuma fizu wala kan o y'o de ye n'i y'a saraka bɔ a saraka ɲuman bɛ yen o bi bɔ n'i y'o bɔ o de y'a saraka ye o tuma na o saraka bi bɔ cogo di tɛmɛkalandura a bɛ fɔ misi dɔ ma ko tɛmɛkalandura n'i sugora ka sɛbɛnni ye sankolo la tɛmɛkalandura a saraka bi bɔ o de la n'a misi fara a golokɛnɛ yiri dɔ bi bɔ ko gabakurunbilen da golokɛnɛ cɛrɛ k'o yiri foronki gabakuru fila kɛ k'a gosi ni ɲɔgɔn ye n'o kɛra a bi kɛ filen kɔnɔ i b'i ko n'a ye n'o kɛra kaba i bi k'a ka jamana masakɛ ye i maa o maa sugora a la i kɛra minisiri ye i kɛra faama ye i kɛra faama sugu o sugu n'i sugora a la n'i y'a saraka ɲɛma i t'i ka fanga kɛ fiyewu f'i ka kɛ jamana ɲɛmaa dɔ ye o tuma na ni maa min sugora k'a ye e de sugora sagakulu jɛman caman la nafolo bɛna sɔrɔ i fɛ k'a mara mais a nafolo bɛ se ka kɛ wale nafolo ye a bɛ se ka k'i yɛrɛ ta ye misikulu jɛmanw b'o cogo la sɛba n'a denw b'o cogo la dɔ bɛna kalifa k'i la wali i yɛrɛ ta bɛ se ka k'a ye n'i b'a fɛ a ka k'i ta ye o saraka bɛ o la o tuma o saraka sɛfanden 7 i b'o de ɲini ani woroden 7 i b'i ŋɛniɲɛ d'a kan n'i y'i ŋɛniɲɛ d'a kan o tuma sɛfan in i bɛ t'o di dɔ ma woro ninnu e de b'o ɲimi n'o kɛra kaba e de b'a hɛrɛ sɔrɔ a tɛ kɛ maa ka kalifa ye bilen sogo bɛ nin cogo la ni maa min ɲumanfɛ ɲɛden n'a sanfɛla bi dɔ dusukɛsi dɔ bi na i ma min yɔrɔ ka jan ni ɲɛden sanfɛla n'a dugumala bi dɔ dusukɛsi dɔ bi na i ma min yɔrɔ ka surun ni ɲɛden kirinfɛla bi dɔ dususuma dɔ bi na ani mɔgɔ ɲuman ye o bɛ na ɲɛ i ma solution bi sɔrɔ i ka ko dɔ la ni ɲɛden kirinfɛla n'a sanfɛla bi dɔ i bɛna hɛrɛ dɔ ye min yɔrɔ ka jan i la n'a sera i ma i bɛ lafiya ni nɛ b'i ŋɛɲɛ i da bɛna don kuma dɔrɔn min ye gɛrɛsɛgɛ ye nka yiri b'o la n'i dara mugurin dɔ i bɛ don da la o tuma na ni maa min n'a ɲintara b'a ŋɛɲɛ o tigi bɛna hɛrɛ dun o hɛrɛw bɛ yen fana n'i y'o saraka i bɛ k'o hɛrɛ tigi ye ni maa min tɛgɛ kɔnɔna b'a ŋɛɲɛ kinibolo la i ka surun nafolotigiya la n'i y'o saraka o yiriw bɛ yen i b'o wusu ni maa min ɲumanbolo b'a ŋɛɲɛ i bɛ nafolo sɔrɔ mɛ i n'a yɔrɔ ka jan o tuma na maa min sendɛgɛlɛ kɔnɔna b'a ŋɛɲɛ a tigi ka sɔrɔ bɛ taama rɔ n'a y'i ka baara kɛ taama ye a bɛ bɔ hɛrɛ dɔ ka don na a bɛ basigi o tuma alisilamɛw maalefinya ye dacogo ye ni maa min ye maaw dacogo dɔ baara banna adamadenw dara k'u kɛ fasɔnw de ye maa dɔw bɛ yen n'a y'i jɔ k'i sendɛgɛ 2 sɛmɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ wo 2 o de b'i ye mais wo ye joli ye wo 3 de b'i ye dɔw la dɔw senkuru sendɛgɛ ni senkuru ni dɔndɔlɔ nɛgɛdonyɔrɔ cɛ wo 1 b'i ye kimiri kun ani dɔndɔlɔ cɛ wo 1 wɛrɛ b'i ye ani kimiri ani woro cɛ wo 3nan b'i ye n'i y'o ye cɛ o cɛ la o ye awa masakɛ de ye o dacogo y'o ye n'i ye maa min ye a jɔlen a kamangolo 2 i b'a ye a kɛra dusukunnama ye disikun b'a la i y'a mɛn disikun b'a tigi la ka kama 2 turu n'i y'a jɔlen ye u b'a fɔ minnu ma ko jarama maa dɔw bɛ o la nka jarama ye fasɔn 3 ye n'u ma jɔ i k'a différence sa i tɛ se k'a dɔn i yɛrɛ la n'i y'o ye maa min na o tigi o karakasi taara alakira dayɔrɔ bɔgɔrɔ ala k'an k'o maaw dɔ ye o ye ala maaw de ye
ni yo ye maaw ma la dɔrɔn o tigi alhamdulillah ibi ala tando o ye dali ɲuman ye o maaw bɛ yen maa dɔw bɛ yen ɲɛduguda la ɲɛdugumɔ yɔrɔ dugu min bɛ kɛ i bi dɔw ɲɛdugumɔ yɔrɔ ye tontolini bi kɛ ala ten ni y'o ye maa min na o fana bɔgɔ talen bɛ alakira dayɔrɔ la an bi ala tando ala k'o cɛya an nɔ n'a yɛlɛla f'i b'a da a ɲɛdakurunin fila ye dɔw ta bi kɛ fɔ digɛni bi sɔgɔ a da kɛrɛ fila rɔ o tuma n'i y'o ye maa min na sa i bi ala fo k'a barika da a bɛ nin cogo la o tuma na maa ɲɛda saalolen o ye jumɛn ye tenti kɛ maa min na k'a ɲɛda di awa bumu bɛɛ saalo ten o tigi kungo ka gɛlɛ o bɛ caman ka teli ka kɛ soma ye o ɲi bi gɛlɛya maa min bi kɛ dawolo ti k'a ɲi sanfɛ dawolo bi fɛrɛte ka kɛ fitinin ye k'o fiɲɛya o tigi caman bi kɛ ɲingɛlɛw de ye ala k'an kisi ka bɔ a ma o tuma na maalefinya tɛnɛw an b'olu don a la ka taa maa min n'i b'i tulo rɔ bɔ ni kalama ye i tulo rɔ bɔ kalama kun kari k'i ɲi rɔ bɔ n'o ye i tulo bi don i dahirimɛw la maa b'i mago dilan o ti dilan bilen i tulo bi don a la mɛ i ɲɛ ti d'a kan sufɛ ɲirɔ bɔ a bi gɛrɛsɛgɛ dɔgɔya awa maa min b'i tɛgɛ kɔgɔ bɔ kɛrɛw kɛrɛw o bi maa gɛrɛsɛgɛ ban maa ka nafolo bi mara ɲindaraw la den min bi to ka a nɛ don n'i ye den min y'i ka so a bi to k'a nɛ don a kengenin rɔ a kinibolo fɛ k'a kenge kurunin bɔ n'o ye tuma n'i y'o ye den min na o bi kɛ nafolotigiba ye n'i ye den min dawolo ye a dugumɔla bilelen don i b'a fɔ a bi joli bɔ ten tamatama n'i y'o ye muso min na n'i y'o ye cɛ min na o ye nafolotigi muso ye n'i ye muso min ye k'a dawolo a da ci ka bon ka na tulokɔrɔla fa rɔ o ye nafolotigi ye nka a da ci ye fila ye a muso dɔ bɛ yen n'i y'o ta o ti cɛ kelen muso ye cɛ fila bi jɛ o i mana kɛ maa o maa ye kɔni i kelen tɛ se k'o mara o tuma na muso min n'i y'a ye a da kɔnɔ ɲiw sogolo mɛ ka ɲi wɛrɛ sogolo o kɔnɔ o tuma na o cɛ kana ko wɛrɛ kɛ dɛ sagaw ni baw ni misiw sa i k'o mara o y'i dakan ye o muso dakan y'o ye i bi warigɛ kumaba don a kinibolo la a bi fɔ o ɲi de ma ko sinzan sogolo ni maa min sɔnifara kɔ ka na n'a jɛjɛlen don komi tasuma y'a jeni o tigi bi kɛ nafolotigi ye maa min n'i ye si a bolo kɛlen kuru kɔfɛlaw la o ye mɔgɔ ɲuman ye n'o fatura o su ka don so kɔnɔ n'i ye si ye maa min tulo kɔnɔna la n'o fatura o su ka don so kɔnɔ a b'o cogo la maa dɔ bɛ yen o dagɛgɛlɛ kolo o kolo in bi bɔ ni k'a bɔ k'a janya dɔɔni ni bumu ye ka tila ka taa ɲɛfɛ ta n'u ye maa min na o bɔgɔ taara alakira bɔgɔ kan o ye silamɛw dɔ ye o da kan ka ye kosɛbɛ alisilamɛw nin bɛ kow la ka taa adamadenya dacogo ye nin de ye maalefinya tɛnɛw maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye hali i yɛrɛ jugu t'a tiɲɛ ye n'i ye maa min sen dalen ko wo t'a sen duguma kɔnɔna la wo t'a fila si la o tigi ti kɛ fɛn ye wa a bi du min kɔnɔ o y'o ko bannen ye ni maa min n'a bi a sigi k'a sɛgɛn ne gɛngɛ dugu rɔ n'i kɛra cɛ ye i b'i musow lanɔgɔ wa u bi fatu n'i kɛra muso ye wa cɛ bi lanɔgɔ a fana b'o cogo kelen la muso min bi ŋuna o b'o cogo la cɛ min yɛrɛ bi ŋuna o b'o cogo la tuma bɛ min b'i ka siɲɛnɛ ta ka k'a siɲɛnɛ ta ka taa o ye sayi dingɛ filɛ ye a bi fɔ o de ma ko sayi de negeriw muso min ni tɔgɔnin fila bi k'a la ka kɛ barabani ye o ye su datugu kɔngolo ye a bi fɔ min ma ko sɔnyɛlɛni min kan bi bɔ ka kan bɔ k'a tugu kanfasa la ka na kamankun na ten k'a kɛ i b'a fɔ i kɛlen ka bɔrɔ dasiri a bi fɔ o de ma ko ngolomusonin o ngolomusonin min filɛ o tere ka bon kosɛbɛ o cɛ i mana kɛ fɛn o fɛn ye i bi sa fandanya rɔ i bi sa fandanya rɔ si bi bɔ min kun na ka jigin a kanfasa rɔ ka na tɔn fɛ ka na fɔ a kankanya bɛɛ kan o tuma na yiri bɛ nin bɛɛ lajɛlen la minnu bɛ ka fɔ nin ye nin si tɛ fɛn ye k'a bi maa kɔnɔ gan Seko Amadu b'o dɔn wa o lakarilen don fana wa yiriw bɛ yen a dagaw sigisigilen bɛ yan o tuma na nin bɛ adamadenw na muso sijɛtigi o ye jumɛn ye minnu ɲɛfɛla diɲɛ bi k'o si la o ye tere min ye o ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i m'o labɛn i m'o yiri ko hali n'i ye den 100 wolo kɔti k'o la gɛnɛba si tɛ muso minnu ɲɛfɛ olu b'o cogo la hali n'i ye den 100 wolo hali ni miliyari b'i cɛ fɛ a wari b'i ba o tuma na fɛn dɔgɔw bɛ yen olu bɛ hɛrɛ se buni hadamaden ma maa ɲɛfɛ si b'o la kamankɔrɔ siw b'o la cɛ nunsi b'o la ani bunsi ani dawolo ni bunsi cɛ sijurunin min bɛ kɛ yen dawolo ni bunsi cɛ sijuru min bɛ kɛ n'i y'a minɛ k'i ɲi jɔ a kan
hali ni bi ko koro ala b'i bɔrɔ hali ni kisɛ kɛra sane ala b'i bɔ o o si o kuma na y'a sɔrɔ cɛw y'a bɛɛ lakari bi o kuma cɛ ni muso tɛ yen bilen bɛɛ lajɛlen kɛɲɛna o kuma na o kɔfɛ bunsi minnu bɛ bɔ k'u kooli n'u cɛw bɛ dumuni k'a cɛ ma o tigi tɛ malo maa min bunsi n'a jɛra ka kɔ kunsigi ɲɛ wali ka jɛ ye bunsi cɛ ma ka kunsigi to yen wali ka bunsi jɛ bonya kunsigi ye n'i ko i b'o tigi malo i yɛrɛ bɛ c'o dingɛ kɔnɔ o kuma maalefiya tɛnaw bɛ nin cogo in na ka taa alisilamɛw an bɛna sugo dɔw fara nin kan an bɛ sugo dɔw kɛ k'a datugu o ye sugo jumɛnw ye n ye sugo dama damaw f'i ye minnu bɛ maa ka sa cɛ ni sugora fali la wali fali wotoro ni sugora fali la k'e bɛ fali kɔ la i ka san tiɲɛna saraka b'a la ni sugora fali wotoro la k'e b'a kɔnɔ i ka san tiɲɛna saraka b'a la n'i ye fali jɔlen ye i ka san tiɲɛna saraka b'a la ni sugora sogobilen la i ka san tiɲɛna nka saraka b'a la ni sugora dɔ bɛ ka joli fɔɔnɔ i bɛna don dusukasi rɔ min jɛ ka jugu ni sugora dɔ ye parifɛn d'i ma i y'a fiyɛ i yɛrɛ la i bɛna don tɔgɔ tiɲɛ rɔ i bɛ tɔgɔ mɛn i yɛrɛ la kabini ala y'i da i ma tɔgɔ jugu min mɛn i yɛrɛ la ni sugora k'a ye tuma min na i bɛ k'i yɛrɛ filɛ dugalen la i bɛna ye ko dɔ la min b'i tɔgɔ ja o ye tɔgɔtigiya ye ni sugora k'i ka so jɔra sugu rɔ i bɛna kɛ jamatigi ye n'o ye ɲɛmaa ye ni sugora ko polisiw ye minɔti k'i bolo la i bɛna kɛ tɔnba dɔ ɲɛmaa ye wala a ka sigida la ni sugora k'i donna kaso la i bɛna kɛ ɲɛmaaba dɔ ye ni sugora polisiw la k'u ye tenni la i bɛna nafolo dɔ sɔrɔ min ka bon ni sugora tuma min na k'a ye aw bɛ ka bɔgɔ kɛnɛ nɔɔni o ye banni ye o ye faatuli ye ni sugora ko avion binna o ye faatuli ye ni sugora ka kalo bannen ye o ye faatuli ye ni sugora ka guwakura jɔlen ye o ye faatuli ye n'i ye pɔn bililen ye o ye faatuli ye n'i ye awa siraba bilen ka taa o ye faatuli ye ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen yeli ma ni sugora k'aw y'aw bɛ ka mɔbili ko o ye faatuli ye ni sugora k'a ye aw bɛ ka mɔbili pousse o ye faatuli ye ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ni maa min sugora k'i fatura u taar'i sutura dugukolo la e yɛrɛ wulila ye wali i ma bɔ a kalama k'e sugora o la i kun bɛna to ko jɔrɔ o y'i kisilen ye i ka bolifɛn jɔlen ni wulu nana sugunɛ k'a kan i kun bɛna accident kɛ i kisira i sigilen sigila rɔ ni wulu nana a woro kɔrɔta ka sugunɛ k'i kan o y'i ka san o y'i ka accident bannen ye i ka kasara bana i bɛ ala fo ka wulu in barika da n'i sigilen ni kɔnɔni ye bo kɛ wali i tɛmɛntɔ ka na k'i kunkolo rɔ n'a kɛra ekɔliden ye i ka dɛfu ɲɛna i ka baki ɲɛna wa i ka kalan min t'a ɲɛ ni sugora k'a ye basa bɔra sanfɛ torobilen min kunkolo b'i bilen n'o ye ntorogɛɲigi ye ka na bi ka po maaw cɛrɛ ka boli o ye balima dɔ ka faatuli terema yira ye awa dunungala ale ka ndumu su ta ka na ndumu su bila i sigilen kan o ye balima dɔ ka saya fɔlen i ɲɛna n'i ye korosu dalen da t'a la o ye balima dɔ ka saya galoma yira ye nsonsanni b'o cogo la ale b'o galoma yira de da maaw la ni dɔgɔninw ye ɲɛ da i ka so n'i nana sɔgɔma ka n'a denw bɛɛ kuncilen sɔrɔ ten jakumanin tɛ u y'a kunci k'u dalen to yen u ma foyi dun a la o ye galoma yira yiralen i la i bɛ baara daminɛ biro min na o y'i ka baara tentɔ ye Seko Amadu Sidibe don m'aw fo k'a barika da ala ka banaw ban ala k'an sutura ala ka yafa an ma ala kira n'a suma bonya kama mawuludu kalo ye munya kama salli ala nabiw o tuma na mawuludu sera Seko Amadu n ye baara min kɛ k'a bila yan mawuludu in kɔnɔ a ka bon kosɛbɛ mawuludu bonya kama a n'a karama kama dɛbɛli banna o bɛɛ yan n y'o de f'i ye n'i y'o nase ko o nasi in ko kaba i tilara jugulamaw ka ko rɔ mawuludu kalo in na dɛbɛli banna nasi bito 12 tɛ a kɛra sisan 66 n y'o kɛ ala kama ala kira Mamadu bangeli kama dɛbɛli banna o kɛra o de o kuma wolodon nasi 10 tɛ wa ala kira Mamadu bangeli kama n y'a kɛ 50 mɛ mawuludu kalo in mana ba ka ban a b'a segin a nɔ la ye dɛ alisilamɛw duga ɲaga tɛ wa ale ni duga ɲaga ani awa duga kolo ɲɔgɔmɛ bo n'i y'a sɔrɔ ka na 10 tɛ ya n'i m'a sɔrɔ ka na 20 tɛ ya n'a t'i bolo ye ka na n'a kɛra 10 n'a b'i bolo ka na n'a kɛra 50
kumana Seko Amadu ye nin kɛ maaw ye kɔnɔrɔbana Ala ye bana o bana da ko kɔnɔrɔbana don ni Ala ta kɔfɛ ni saya kɔni t'a la ko a bana de b'i ni degu ka waati kɛ Ala y'o fura di Seko Amadu ma bana o bana bɛ hadamaden kɔnɔ musow ka denko Ala y'o fura de di yan muso min ko a bɛ lasiritɔ mana k'a ye fɛn dɔ bɛna d'a fɛ dɔrɔn a kɔnɔ bi tiɲɛ kalo 5 kalo 3 Ala y'o fura di yan muso min n'a yɛrɛ tɛ koli ye ni koli yeli bɛna kɛ fɛn dɔ bɛna d'a fɛ dɔrɔn a bɛ koli ye o yɔrɔ bɛɛ a jinɛ bɛna suuru ten k'i kɔ don Ala y'o fura d'u ma o tuma na denfuraw Ala y'o caman di yan kurudimiw n'o ye kimiridimiw ye ani bɔniw Ala y'o caman di yan kɔnɔrɔbana fan o fan k'o f'aw ye Ala y'o di Seko Amadu ma ani kɔdimiw ani disidimiw ani kunkolodimiw ani kanfasadimiw Ala ye nin bɛɛ lajɛlen sabu yira Seko Amadu la i bɛ taa sɔrɔ yiri kelen bɛ yen a bɛ se ka nin bana 7 ne ba ɲɔgɔn fɛ o tuma na Ala ta y'a ka ko ye fa'alu lima yuridu min mana Ala ja a b'o de kɛ sami Allahu liman hamidahu a bɛ maa kanu k'i jaabi min ka di ale Ala ye o tuma na n bɛ lemaanaw fo ka n kanubaw fo n'i y'a fo ka bɔ joyi la n kɔrɔkɛ don boli banna alimami don n b'a fo k'a barikada o bɛɛ lajɛlenlen kɔfɛ an b'a